entreprise Jangine Samake construction ale entreprise mini analendo malien de uni tungarange ulafiyali kama sojoko la e maa min be no i ka dugukolo b'i bolo i b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma degun ni ka a sɔrɔ a la i jigi kɛ entreprise DSC construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o di ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ entreprise Jangine Samake construction bɛ so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o t'a bannen dɛ e maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la i tɛ fɛ i ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma so sarako la o tuma la entreprise Jangine Samake construction bɛ taa i ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama o tuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'a t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la cɔyi entreprise Jangine Samake construction o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Biye araba ye juin kalo tile 5 san 2024 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani sanfɛ bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna Mali kɔkan ko ministre ni ale bɛ wele ko Ablaye Diop a yirala k'a fɔ ale ka panel dɔ o yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan min yɛrɛ kɔni kɛla juin kalo tile 2 san 2024 kɔnɔna na ko ale yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya dɔ yira fɛn min yɛrɛ kɔni ye AES jamanaw ye ko olu yɛrɛ kɔni ka segin ka na CEDEAO o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o kuma ko o banna pewu o y'a yira k'a fɔ CEDEAO ale yɛrɛ kɔni bɛ ka kuma ɲɔgɔn min o yɛrɛ kɔni ɲini Mali fɛ ko o yɛrɛ kɔni nana retard la ka sabu kɛ o yɛrɛ kɔni kuma banna ko Mali ale yɛrɛ kɔni tɛna segin ka don CEDEAO o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na tuguni. Farikolo ɲɛnajɛ kunkanko la Aigle G Mali ale ni Black Star G Ghana a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ dolontan o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sini alamisa juin kalo tile 6 san 2024 kɔnɔna na yirimajɔkaw olu fɛ yen nɔ nɛgɛ kanɲɛ 19 waati ala ka sebaya ala ko di Samata Sɛgɛw ma. Journée internationale des enfants victimes a yirala k'a fɔ kunu kun ye olu ka donba ye kunu tarata don juin kalo tile 4 san 2024 o hukumu kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye ba Maliba ye kunnafoni olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye sifinnakaw ye ko olu yɛrɛ kɔni caman yɛrɛ kɔni ni yɛrɛ kɔni kasara wale o yɛrɛ kɔni sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bingani wale. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye OPAM ye ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya di ka yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛna dajiginiba kɛ malo ko ale yɛrɛ kɔni na u y'a yira k'a fɔ malo ale 50 kilo ko u yɛrɛ kɔni bɛna bereda o sɔngɔ ko o dajigi fo kana se 3,000 ale ni 600 ma o yɛrɛ kɔni kunba ye min ye walasa jamanadenw olu ka baloko o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na. Yɛrɛ kɔni ye kalanko kunkanko ye a yirala k'a fɔ kabi tɛnɛndon juin kalo tile 3 san 2024 kɔnɔna na ko defo ale yɛrɛ kɔni daminɛna an ka ba Maliba o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bi arabadon juin kalo tile 5 san 2024 kɔnɔna na kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ ko defo ale yɛrɛ kɔni kun kan ka cɛ bi fɛn min yɛrɛ kɔni ye kalanden dɔw ye ale ni karamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ ko ɲinɛ defo o yɛrɛ kɔni na ko u yɛrɛ kɔni ma gɛlɛya ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔ a la kosɛbɛ. An bɛ taa sankaw olu fɛ yen nɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye olu ka san kɛmɛ ye a yirala k'a fɔ o yɛrɛ kɔni daminɛna kunu tarata don juin kalo tile 4 san 2024 kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ɲinɛta o yɛrɛ kɔni bɛ a ta ko 624 ma o yɛrɛ kɔni ma ɲinɛta sigila kumakan min kan o de fɛn min yɛrɛ kɔni ye kumaɲɔgɔn ale ni baaraɲɔgɔnya ani bɛnɲɔgɔnya o yɛrɛ kɔni bɛ se ka sinsin cogoya min na. Sɛnɛko kunkanko la maa minnu ni olu ka baara bɛnnen don pomme de terre ale sɛnɛni ma olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni ye perte dɔɔni o yɛrɛ kɔni sɔrɔ pomme de terre ko kunkanko la min yɛrɛ kɔni bɛ taa jɔ fɔ 24 buruburu jɔjan o yɛrɛ kɔni ma
o okum kɔnɔna na ni mako fɔta ninnu olu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka wuli ka jɔ o yɛrɛ kɔni kɛ walasa u ye perte min kɛ u bɛ se ka o ladon. An bɛ taa korokaw olu fɛ yen nɔ kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔra ka yira k'a fɔ juin kalo tile 2 san 2024 kɔnɔna na ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye maa 3 ye ni olu yɛrɛ kɔni tun bɛ moto sen 3 kɔnɔna na ni olu kɔni tun bɛ ka taa ni essence ye kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔra ka yira k'a fɔ banbagaciw yɛrɛ kɔni bɔra ka bingani wale ta ka ni makofɔta ninnu sɛgɛrɛ Tumutukoro kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔra ka yira k'a fɔ ko bingani walekɛlaw bɔra ka bingani wale ta ka ni makofɔta ninnu sɛgɛrɛ Tumutukoro ni ale bɛ koro ale marabolo kɔnɔna na o don kelen yɛrɛ kɔni ko fɔta in na fɛn min yɛrɛ kɔni masinakaw olu fɛ yen nɔ ye kunnafoniyaw fɛnɛ tilala ka bɔ ka yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye sɛnɛgala maa fila ye ko bingani walekɛlaw bɔra ka taa bingani wale ta ka ni makofɔta ninnu sɛgɛrɛ k'u bɔnɛ u ni na an bɛ ala deli ala ka badanɛma k'o di u ni alisamɛ su bɛɛ lajɛlen ma halisa ala ka jamana in basigi. An bɛ taa mahinakaw olu yɛrɛ kɔni ka sugulamɔgɔw yɛrɛ kɔni bɔra ka yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye tulu ye ko o yɛrɛ kɔni sɔngɔ ko o bɛ ka gɛlɛya olu fɛ yen kosɛbɛ ni tile 2 in na o hukumu de kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko tulu 20 litiri ni o yɛrɛ kɔni tun bɛ feere u ka marabolo kɔnɔna na 3,100 ko o yɛrɛ kɔni sɔngɔ yɛlɛla sisan fo ka taa jɔ 3,300 ɲɔgɔn kɔ la min yɛrɛ kɔni ye tulu feerelaw ye olu yɛrɛ kɔni bɔra ka yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni o sɔngɔ yɛrɛ kɔni bɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye dugu donda o yɛrɛ kɔni ko ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ka bɔ Moritani ka don olu ka marabolo kɔnɔna na ko o yɛrɛ kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka to ko tulu ko o sɔngɔ bɛ ka gɛlɛya o tɛmɛnen kɔfɛ u tilala tuguni k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni marobɔrɛ ko o yɛrɛ fɛnɛ kɔni sɔngɔ ko o fɛnɛ yɛlɛla kosɛbɛ u ka marabolo kɔnɔna na ko o min yɛrɛ kɔni tun bɛ taa jɔ 2,200 ɲɔgɔn kɔ la ko sisan nɔ ko o yɛrɛ kɔni taara jɔ fɔ 2,400 2,300 ɲɔgɔn kɔ la u yɛrɛ kɔni bɛ ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa fɛɛrɛ joona o yɛrɛ kɔni bɛ se ka sɔrɔ nin na u tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye sukaro ye ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka dɔgɔya dɔɔni u ka marabolo kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni bɛ ka wele ko o bila fanga tigilamɔgɔ ma. Seli ale yɛrɛ kɔni bɛ ka sɛnsɛn ka na dɔɔni dɔɔni an bɛ ala deli ala ka a yira an sima la ka a yira an kɛnɛma la fɛn min yɛrɛ kɔni ye bazɛn feerelaw ye kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ ka u sɔgɔ o don ni wagati kofɔta in na musolakaw ni olu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don bazɛn sama olu yɛrɛ fɛnɛ kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka sabu kɛ u b'a yira k'a fɔ sɔngɔ suguya bɛɛ lajɛlen bɛ ka sɔrɔ bazɛn na ni waati kofɔta in na. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso fɛn min yɛrɛ kɔni ne Rusi ale yɛrɛ kɔni diplomasi ɲɛmaa ye ne a bɛ wele ko Sergeyev Lavrov kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ kunu tarata don juin kalo tile 4 san 2024 kɔnɔna na ale yɛrɛ kɔni bɔla k'i kunsi Burkina Faso o yɛrɛ kɔni kan ka sabu kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni baaraɲɔgɔn minnu ye ni o bɛ u ni Burkina ale ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko Burkina ale yɛrɛ kɔni gɛrɛsɛgɛ jala kosɛbɛ ko Burkina ale de kɛni kɛla Afrique jamana fɔlɔ o yɛrɛ kɔni ye minnu yɛrɛ kɔni kɔnna ka dɛmɛ o yɛrɛ kɔni sɔrɔ teliya o yɛrɛ kɔni na yɛrɛ kɔni ye Irisi a y'a yira k'a fɔ ko halisa ko bolodiɲɔgɔnma min bɛ u ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ ko u b'o o jija cogoya la bɛɛ lajɛlen na ko o yɛrɛ kɔni tɔ sinsin. Halisa an bɛ to Burkina Faso a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛna dépôt pétrolier dɔ o yɛrɛ kɔni sɔrɔ min yɛrɛ kɔni bonya o yɛrɛ kɔni bɛna taa fɔ miliyari 81 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la o b'a yira k'a fɔ ko nin fɔn in ko o yɛrɛ kɔni débloqué la u ka jamana ɲɛmɔgɔ o yɛrɛ kɔni fɛ capitaine Ibrahima Traoré min labɛn o yɛrɛ kɔni kan ka taa kɛ u ka village la min ni ale bɛ wele ko Kaceli ni ale bɛ ko centre du sud o yɛrɛ kɔni marabolo kɔnɔna fɛ o b'a yira k'a fɔ o labɛnni o yɛrɛ kɔni bɛna taa san 2 ɲɔgɔn kɔ la kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni fɛsɛfɛsɛla u ka marabolo gouverneur fɛ u ka projet la ɲɔgɔn ye dɔ o yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan. Ka kunnafoniya kun cɛ an bɛ to Burkina Faso Africa Young Ambassador Association ni ale yɛrɛ kɔni labɛnnen don ni Elani Merida ale ka yamaruyaw olu kɔnɔna ni a yirala k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛna o tako 4nan o yɛrɛ kɔni kɛ ko o lancement o yɛrɛ kɔni daminɛna u yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ ko nin kɔni ye concours jeune littéraire ye minnu yɛrɛ kɔni labɛnnen don walasa maaw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka u seko ni u danko o yɛrɛ kɔni yira o y'a yira k'a fɔ ni e maa o maa n'i bɛ fɛ k'i seko ni danko yira ka taa i ka jamana ko o yɛrɛ kɔni
kɔni présenté lecture ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ani fɛn min yɛrɛ kɔni résumé dynamique slam ani rédaction des nouvelles ko i bɛ se ka taa i seko ni i dɔnko yira ka walasa k'i ka jamana ko o yɛrɛ kɔni présenté o y'a yira k'a fɔ lancement o yɛrɛ kɔni daminɛna. Ni ne kun bɛ dansigikɛ ye bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya na.